Bi ye jumadon ye janvier kalo tile fila san ba fila ani mugan ni duuru Bamako News TV jabarani filɛlibagaw ayi aw bisimila an ka kunnafoni tɛmɛnw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna ka sanga ni sankura hukumu kɔnɔna ye an ka jamana faama ni o ye Général d'armée Asimi Goyita ye ale kɔni ye kumakan kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma. A ka kuma kunfɔlɔw la a ye tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ani jamanaden minnu tora kɛlɛ la ani maa joginnenw olu somɔgɔw ma. A ye foli fana kɛ ka ɲɛsin Mali jamanadenw ka munna ka kɛɲɛ ni gɛlɛyaw ye minnu kɛra san 2025 kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanako nasiraw fɛ, kuranko nasiraw fɛ ani sɔrɔko nasiraw fɛ. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. Minisiri min ka baaraw ɲɛsinnen don cɛfɔ ani kanbɛn sabatili ma an ka jamana kɔnɔna na ni o ye Général corps d'armée Ismaël Wade ye. Ale tun bilasiralen bɛ Tɔnbukutu marabolo ɲɛmaa fɛ ni o ye contrôleur général Bakun Kante ka fara commandant de zone Seydou B Ɲagadu kan fo ka taa se u ka fangabonda ɲɛmaaw ani finitigiw kan. Olu kɔni ye senɛbila taama kɛ ka taa u ɲɛ da Tɔnbukutu kan dɔ la ni u bɛ o wele ko Kamɔkɔ ni ale de bɛna kɛ an ka kɛlɛkɛcɛkɔrɔw ex combattants olu kunbɛyɔrɔw ye. Ka kɛɲɛ ni minisiri kulu dɔw ye ni olu ka taama ɲɛbere tun bɛ an ka minisiri bolo min ɲɛsinnen don seko ani dɔnko ma ni o ye Mabugu Dafe ye. Olu kɔni ye taama dɔ kɛ araba tɛmɛnen Desanburu kalo tile 31 san 2025 ka taa musée national la Mali la yan nɔ. Ko taama in tun bɛ don kadara min kɔnɔna na o de ye ka taa dɔnniya sɔrɔ Kanku Musa ni ale tun ye cɛfariba ye an ka jamana kɔnɔ ale ka waati kilew la min walawalala artiste dɔ fɛ min tɔgɔ ye ko Abudu Wɔlɔbɛ. Walasa ka se ka fɛɛrɛ ɲumanw sabati kɛnɛyako cakɛdaw la an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ka baaraw ɲɛsinnen don kɛnɛyako ma an ka jamana kɔnɔ colonel major Asa Bajalo Ture ale ye o laadaw ta kura ye Desanburu kalo tile 31 don su ko a ka taama in tun bɛ yɔrɔ caman de kofɔ kɛnɛya cakɛdaw la i n'a fɔ CSREF o komini 4nan komini 5nan komini 6nan ani ka fara Gabriel Ture kan. Nin wagati in na an bɛ senabila kɛ ka taa kɔkan kibaruyaw kan. Ganakaw fɛ yen nɔ olu ka finitigilakaw ye u tɛgɛ da maa dɔ kan araba tɛmɛnen Desanburu kalo tile 31 san 2025 ni o ye Debo Noya ye ni ale de tun ye a fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna ko fɛn bɛ tali kɛ diɲɛ wuli la ko o bɛna sabati Desanburu kalo tile 25 san 2025 ko o sababu bɛ bɔ fɛn min na o de bɛ sɔrɔ fiɲɛ jugu wuli ani jikan kasaraw fɛ a yirala k'a fɔ ko tigɛ kɔni dara nin maa kofɔlen kɔni kan ka a sababuya kɛ a ka fɔtaw ye. Gabɔn marabaw ye u ka dolantannaw ka stafu tɛkiniki ko ci ani ka tila ka dolantannaw ka kulu ko o ɲɔngiri yanni waati nataw cɛ. O sababu sɔrɔla dolantanba min bɛ senna sisan marakaw fɛ yen nɔ san 2025 kɔnɔna na u cili min kɛra yen nɔ o hukumu kɔnɔna de don. Nin de bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimaw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.